en Telegram kosɛbɛ kɛ fara fɔ mun ye Real Madrid Real Karim Benzema awɔ a nɔbila joueur u y'a sɔrɔ mun ye Real Madrid a bɛ Brésil wa tɔn bɛ n'o ye Botafogo u ka taga dɔ bɛ yen denmisɛnnin don awɔ a tɔgɔ Mathieu Nascimento kosɛbɛ a si bɛ san 18 na ayiwa Real wulilen b'a nɔfɛ nin waati in na u bɛ fɛ k'a ta ka na ayiwa ni Karim Benzema taara waati min na ale bɛ se k'o nɔbila a bɛ se k'o nɔbila a bɛ se k'o nɔbila kɛ cogoya min na ayiwa mun ye Itali kunnafoni sɛbɛn fana u ka bi sɔgɔmada na bɔli la tiɲɛ u ko ko Roma awɔ n'o ye Jose Mourinho kosɛbɛ k'u wulilen bɛ miniti tɛrɛ nɔfɛ n'a bɛ jouer Lyon awɔ ni franco algérien don n'a tɔgɔ Houssem Aouar kosɛbɛ kɛ ko Jose Mourinho wulilen b'a nɔfɛ nin waati in na o ka ɲi mun ye Barcelone fana Barcelona ni Frenkie de Jong ale bɛ ɲini ka bɔ Barça la ka taa Manchester United la Barça fana a nɔbila joueur u bɛ k'a ɲini Barça supporters sa mun ye El Mundo Deportivo a ka sɔgɔmada na bɔli la kosɛbɛ u ko ko tɔgɔ min b'u da awɔ o ye Bernardo Silva ale bɛ jouer Manchester City la ayiwa Bernardo Silva tiɲɛ a yɛrɛ nin y'a san 10 a bɛ k'a ɲini ko a bɛna Barcelone kosɛbɛ mais ale bɛ ka Barça ɲini wari de tɛ Barça ale san wari de tɛ Barça 80 millions d'euros o tɛ Barça b'o bɔ Barça yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini o ayiwa nin ko fana c'est officiel nin ko banna parce que tɔn bɛ n'an b'a fɔ ma Lorient awɔ u ka entraîneur mun y'u la première division na san 2020 ni ka kosɛbɛ a tila nin san 2 kɔnɔna la sisan k'u maintenir première division na o kɛra a tɔgɔ Christophe Pellissier awɔ u y'a labila u y'a labila o ɲɛna d'accord donc a kɔni a yɛrɛ tatɔ a kɔni y'a fɔ ko vraiment k'a b'u fo kosɛbɛ ale sera k'u layɛlɛ première division na ayiwa a tila ka san 2 kɛ k'u to première division kelen na a ye dɔ kɛ k'ale y'a ta kɛ o sisan ko mun bɛna k'a bɛ dugawu k'o ye awɔ o ka se ka Lorient ta yɔrɔ la ale ma se ka se yɔrɔ min na a ye baara kɛ a ye baara kɛ dɛ a ye baara kɛ a sinon Lorient dɔ première division na a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ mun ye Bayern Munich Sadio Mané tiɲɛ a ka numéro a dɔnna Sadio Mané i b'a dɔn a ye match 200 ni match 99 de kɛ Liverpool la o kɛra a ye 120 de don Liverpool ye 48 passes décisives et point Sadio Mané a baara kɛ Liverpool ye dɛ a ye baara kɛ a ye Ligue des Champions kelen ta a ye Anglo ka championnat kelen ta kosɛbɛ a ye Coupe d'Angleterre a y'o kelen ta awɔ Coupe de la Ligue a y'o kelen fana ta Liverpool la tiɲɛ Sadio Mané awɔ Bayern na sa a ka numéro 10 kɔni a y'o u ma sɔn k'o d'a ma u ye numéro d'a ma numéro 17 kala 17 kala 17 a n'o de don sisan Sadio Mané di Bayern o ka disi de bɛ jɔn bolo ba le wɛrɛ Sané le wɛrɛ Sané cɛ dɔ koyi o cɛ de kusigiba ye wɔlɔfɔ fana de tɛ le wɛrɛ Sané wɔlɔfɔ de don wɔlɔfɔ don le wɛrɛ Sané ale tɔgɔ dara kulo le wura de la o ale ko a ka numéro 10 to Sadio a kɔrɔkɛ Sadio Mané n k'a d'a ma dɛ ale tɔgɔ dara Paul le wura de fɛn a tɔgɔ le wura kɛ a tɔgɔ yɛrɛ de Paul le wura Paul le wura a tɔgɔ dara ale de la o a tɔgɔ dara ale de la an kɛ an bɛ to kunnafoni na tiɲɛ mun ye Tottenham u bɛ défenseur central ɲini na o de Tottenham u ye 3 recrues de ta déjà u ye joueur 3 de ta déjà kosɛbɛ donc u bɛ ka joueur 4 ɲini na ayiwa u bɛ ka défenseur central dɔ ɲini tiɲɛ u ɲɛsin mɔgɔ ma sisan o ye RB Leipzig olu ka défenseur central min ni croature don awɔ a tɔgɔ Josko Gvardiol kosɛbɛ 20 ans awɔ Tottenham wulilen b'a nɔfɛ 35 millions d'euros RB Leipzig u b'o de ɲini a la pour joueur défenseur denmisɛnnin caman ba de Mali la minnu ka ɲi kojugu awɔ dɛ Tottenham bɛ défense ɲini na dɛ na bɛ axe kelen f'i ɲɛna ou bien ka daraba 2 3 la de a y'a kɛ kelen fɔlɔ kelen pe bura dɔw bɛ ɲini ka k'u la mais dɔw wɛrɛ fana b'o fana ka ɲi dɛ Sebu Kulubali dugutigi Joliba pour un jeune défenseur très technique très dynamique et puis il est agressif d'accord fila bɛ yɛrɛ bolo yan Kurufina Asko la yan tiɲɛ kulo de wura de don Paul kulo de wura le wura Sané tɔgɔ dara ale de kulo de wura buraw fɛ yan Lasine Tangara ba bɛ jara nin bɛɛ axe ɲumanbaw de ye mais bura Sadio de fɔ yan balontan ye business de sinon ne fɛ ka fɛn bɛ tɔgɔ fɔ ne ye bura minnu bɛ ka gérer ko bibi na u tɛ ninnu de balontan cɛ o d'accord awɔ kɛ an bɛ to kunnafoni na tiɲɛ n'o ye UEFA kosɛbɛ n'o ye tubabu ka jɛkulu ye mun b'u ka balontan kɔnɔ awɔ an fɛ an b'a fɔ CAF kosɛbɛ farafinna u bɛ farafinna tan kɔnɔ awɔ dɛrɛ mun ye UEFA ye u ka ligue bɛ ka compétition bɛ ka taa n'o ye Ligue des Nations awɔ bɛ ka fɔ UEFA u kɔni a Ligue des Nations na kosɛbɛ kɛ a match o match joueur kelen o kelen awɔ u bɛ 3770 € de di joueur kelen o kelen ma ni tɔn yɛrɛ i ka jamana feere match a 3770 € bɛ d'i ma subhanallah
donc commerçant se ka compter ka dama 3770 euros o ye joli joueur kilo kelen UEFA donc u b'o de di joueur ma Ligue des Nations kosɛbɛ o de y'a ye joueur fana bɛ girin a compétition nɔfɛ a u t'o don dɛ parce que u bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la u bɛ belebele sɔrɔ a la belebele yɛrɛ 3770 euros joueur kilo kelen u b'o de sɔrɔ donc commerçant o y'a machine ta mun ye Côte d'Ivoire mun ye fédération ivoirienne de football kosɛbɛ u ye kunnafoni di kɛ k'a fɔ ko ɲinan ko Côte d'Ivoire mun ye équipe 14 mun ye première division ta o fɛn tɛ jigin deuxième division na ɲinan o ka ɲi ko donc k'u bɛ dɔ yɛlɛ ka fara kan donc o kɔrɔ deuxième division poule A o premier a n'a poule B premier olu bɛ yɛlɛ kosɛbɛ ka fara équipe 14 kan o bɛ kɛ équipe 10 wɛrɛ donc san wɛrɛ u bɛ championnat ta ni 16 équipes ye o ka ɲi Côte d'Ivoire fédération u ye kunnafoni di o b'a fɔ équipe minnu bɛ championnat dernière position na u kɔni u nisɔndiyara kosɛbɛ mun ye éliminatoire coupe d'Afrique nation 2025 mun bɛ kɛ Guinée Conakry mun ye kunnafoni di Guinée journaliste u ye kunnafoni di kɛ k'a fɔ ko o kan ni Guinée ma se a kɔrɔ k'u b'a minɛ ka di ko Algérie kan bɔ a nɔfɛ u ye minnu fɔ kosɛbɛ a ko a bɛ ka Guinée kɔnɔ gan kosɛbɛ ko stade 6 de compétition stade 6 stade 6 fɛnɛ na fo stade kilo kelen na site kilo kelen na fo 4 terrains d'entraînement o ka sɔrɔ i bolo a ma nɔgɔn dɛ o kɔrɔ ko Guinée sen bɔra la k'o fɛnɛ yala fɛnɛ ni site ni ɲɔgɔn cɛ n'a site ni ɲɔgɔn cɛ n'a disant jɛngɛra ni 200 kilomètres ye kosɛbɛ kɛ k'a baara bɛ kɛ ni avion ye joueur bɛ voyager avion la o tiɲɛ donc fo kɔrɔ k'a fɔ ka sariya la stade ninnu bɛ jɔ dugu mun na a kilo kelen fɔ aéroport k'a kɛ yen fɛnɛ baara bɛ Guinée bolo dɛ aéroport international parce que ne fɔra sa ko Mali bɛ labɛn fo ka kɛ aéroport international an minnu bɛ bɔ ne Bamakɔ a tɛ cu ye Tchadi n'o tɛ dɔrɔn a tɛ Guinée sen bɔra la sa u ko di ko n'i y'a lajɛ n'a fɔ Guinée ka site ninnu a ko a ma nɔgɔn ko satellite fɛnɛ kosɛbɛ kɛ satellite n'o ye satellite o fɛnɛ ka ɲi signal satellite ka ɲi ka dugu la voie de communication o fɛnɛ fɛn kosɛbɛ Guinée dun site ye Kinja Boké Labé Kankan ani Sérékore Sérékore kɔni nin tuguni yɔrɔ ye mais nin yɔrɔ ka jan dɛ nin Conakry cɛ est ce que a tɛ a bɛ ko Bamakɔ Gawo a ka jan dɛ Bura Guinée retenue na comment ça donc sisan n'i y'a lajɛ tiɲɛ i b'a fɔ n'a bɔra Kinja la o de ni Guinée cɛ 200 kilomètres kosɛbɛ a tɔ bɛɛ fɔ aéroport ka jɔ a tɔ bɛɛ la Burabu sen bɔra la terrain kelen yɛrɛ tɛ Guinée bolo ballon bɛ taa terrain min yɛrɛ kan a fɔra k'olu ka 6 jɔ u b'o jɔ cogo di kɔni a baara bɛ u ka militaire ma ɲɛmɔgɔ ka dɔ in lalaka pour que u ka taa ballon ta yen Guinée sen bɔra la a dun ma diya ne ye dɛ ne b'a fɛ a kunnafoni ka d'u ma Mali ka bɛn labɛn de ma u ma bɔ a la fɔlɔ dɛ wa ne bɛna kɔlɔsi sama a bɛ se ka kɛ u b'u jija ka baara ninnu kɛ ka ban yanni 2025 Mali ka bɛn pulu ma pulu min bɛna base labɛn bɔra n'o kɛra i bɛ journaliste da yan o Mali n'a taara labɛn bura a ka sara man tɛ segin militaire Guinée bɛ yen n'a bɛ jouer Sili national la n'a bɛ jouer Royal de Conakry la n'a tɔgɔ Morola Sila n'a si bɛ san 23 la kosɛbɛ a ye kɔ don Royal de Conakry la bura c'est un très bon joueur a y'a signé Portugal wa tɔn bɛ n'o ye FC Arouca n'o ye 15e ye Portugal championnat la a y'a signé y'a ye bura Guinée ninnu ka joueur feere an ka joueur yɛrɛ tɛ ka bɔ ka taa Europe sisan o de bɛ ka ne kɔnɔ quoi bura je dis c'est la compétence des dirigeants actuels an ka joueur tɛ ka bɔ ka taa Europe sisan kuma mugu ba in n'an dala yan u tɛ se ka joueur placer Europe club la u tɛ se n'i ye Mali club joueur ka taa dɔrɔn Jean-Marc Giroud bɛ les petits centres de formation u dɛsɛra dɛ an bɛ to kunnafoni na ayiwa voilà fɔ mun ye classement FIFA a bɔra mun ye zone Afrique Sénégal a ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Afrique wajibi ye o 19e mondial 2e Maroc kosɛbɛ ale 22e mondial tiɲɛ 3e Tunisie awɔ mais Tunisie ka nin groupe bɛ se ka 3e sɔrɔ Afrique kɔnɔ cogo di bura u qualifié groupe na de u qualifiera coupe du monde match yɛlɛma nɔfɛ u bɛ k'o match gagner ko point i bɛ point ta en fonction de ça 4e Nigeria 31e mondial kosɛbɛ 5e Cameroun 37e mondial tiɲɛ 6e Égypte 10e mondial kosɛbɛ 7e Algérie 40e mondial 8e Mali 46e mondial an ye dɔ kɛ koyi an dɔ kɛra an 8e position na an ye piripiri yɛrɛ kɛ an bɛ 46e mondial la 9e Côte d'Ivoire 52e mondial et 10e Burkina Faso 55e mondial kosɛbɛ donc le classement FIFA les 10 premiers Afrique kɔnɔna la ayiwa donc sɔni yan'an ka bɔ yen an ka don championnat kɔnɔ yan'an ka don yen bura nin ye sport match kibaruya dɔ ye k'o ma ko